amena boko bele baw de kalama amena boko bele baw de kalama bi video wallahi akadi balmo ne jigi sigira quoi ne jigi sigira c'est vrai gelam sen no we men jigi sigira bi Mali armée dimin do terroriste la mekla kanda do la o temelen ko balmo ambura kodo kalama asimiye surprise do ke awye c'est-à-dire atese ka lakali quoi nere aman yere nyininga asimi nunu akilna jumet sa changa na yoko nega obeka ta oroja surprise la wiye koba do ke sari itese ka sigini niye kwa wallahi kodo obeka labe mekla ka do a detail la wallahi mbolmo aw jigi sigira obeka attack misani mununge akana wo dabulo la re mena dun akuna ka attack nunu be kunya fo awye wallahi no ne sarir ne jigi sigira wallahi jigi sigira mbolmo abe surprise doye kabri démocratie damne la ma dilga mie ni ala ne kira sona ame do anga fengoro d'abord ame na nga partenaire la vidéo partager pour que nga nteli aga do akono kanga sherifu ke fo shek tiami aidara kabako fratiki ala sherifu ke so kabako fura la fura munun kay pana bade ma tension diabète furudimi rendimi kodimi sherifu ke ga numéro 78 ni o soro ibe shek tiami aidara soro ou bien abe ni numéro fana wele pour que ka shek tiami aidara ka kabako fura nun soro 84 63 06 17 84 63 06 17 ala kama shek tiami nga fura nun korobo abaga mo dama mi lafia kabako redo moy kan komante noro dongili la gansa aw ka fura tester aka laje ama korofo yogoy wuli bal le fura nun o temele mo kanga belebele nanga kutubu nanga waliu shaku lasana kane belebele adale mesego ateta ate mogochi amogote sa kunu ne kumbe segu antara duwa nyina nga chokoroba fe onte fama segu mare onye miye chokoroba la maleon abna kla ka bwa kala mo wallahi ala ka mayuma lasana kane afolendo foya fo segu ka Abouakar Kamara fo kaka kadira nyamgo Sedouba o ka foli bia aga Sidi no aga Souderga ani Soufi Madou Jakarja o be foli no ka Chegou Fitini fo lasana kane ka remplaçant ni ma lasana kane ni a denga Chegou Fitini o barabane o temelen ko ka Cheikh Sala Kanjalo dilikaw ka fierté ale de fay Segou Dauda Kanjalo fo en fo Toubagora na to fora Mali fama bade mado mo chama bado uluka doni ni ngal leta la quoi kadam ne Mohamed Abdoulaye Chadou imo to me ima dili to me esi yafamu e ma sidi morwo kan to me on a fura ko olu bona do ko e doni ma Cheikh Sala kan jalo ni ngal teka e doni mbomio murkete une semaine ngam Mali kono aka foli belebele bien kanga partenaire nan fo no esina fo kay damsa Bolmo wa yina ka damsa furausa farafin yiri gere damsa e kabako fura de eski ya famu donc damsa fura nu no kabako do damsa Mali kono sinafo ke de ba le feri ay ni la main ay partage ke mena anya fo awe sa ay partage ke Frank ko Frank to de ko damsa kabine Frank soro wati muna na fiara ni do bana dro meta dota ka damine mo julisira pela jilen Frank be boli apela jilena mo ko fili ni ro dumuni manga ini ro kuma eti fili oma nere de shina fokai ay fen fo Frank na abe fenke min ka juguni nimbe ngo donola ne do ma do ya tirmuso shu ka kene ka Frank ka kasa musarwa ko ale danta demuso ka kono mi mbancho la tuguni nga dara la dongila ay bidon kilesa o ko fa na bidon duru de sa sisa ne
n'o kɛra tere k'a sababu kɛ ala ni den in furakɛli kama ala barikala bi ne y'a ye jamana ɲɛmɔgɔw sera ka papiye ta k'a di an ma n'an ka ma ko carte professionnelle o ti kɛ gansan ni ko ma kɛ ko ti dɔn fura in bana mana k'i farikolo fan fɛ a bɛ don k'a sama ka bɔ farikolo la pewu k'i lafiya k'a kɛ i n'a fɔ i bolo cogo damisa fura lakika don o kɔfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fura wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya i n'a fɔ jabɛti ani tension ka an tɛgɛ da a bana kisɛ yɛrɛ kan walasa an ka se ka mɔgɔw nafa ni a ye k'o fara damisa ko in kan ni ala sɔnna ma an ka se ka mɔgɔw bɔ u ka degun kɔnɔ kone ne ko anw ma minnu yɔrɔ ka ja sanafɔkɛ a ka telefɔni nimoro bɛ sɔrɔ mun ye n balimakɛ a ka nɛgɛjuru sira o bɛ sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye i b'a b'a la a mana kɛ mun ye furako in ye fo ka taa se mago wɛrɛ ma i bɛ se ka sanafɔkɛ k'a yɛrɛ wele 75 01 63 95 walima 66 11 78 49 n'o ka gɛlɛn maa ma i bɛ se k'i senfa biribiri ka taa mun ye Jaginɛbugu balontan yɛrɛ kɛrɛfɛla la ye i mana sanafɔkɛ ɲininkali kɛ maa la bɛɛ lajɛlen b'a yɔrɔ yiri n balimaw ko bɛ dugu la ko belebeleba bɛ dugu la wallahi ko bɛ dugu la a b'a kalama bi Mali armée an ye min mɛn armée ka communiqué la aux environs de 9h an ka mission de sécurisation dɔ an ka patrouille dɔ est-ce qu'il y'a faamu u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Murjiya sira kan Murjiya fanfɛla la sira dɔ bɛ yen ko Gomitara Bamanchu de filɛ est-ce qu'il y'a faamu ka taa embuscade ta k'a da Mali armée an balimaw cɛ an ka cɛw ye bɔrɔntɔli kɛ u taara embuscade da an ka armée ka mugu cili daminɛ Mali armée la olu t'a dɔn u t'a dɔn k'u ye embuscade c'est-à-dire u ye combat engagé quoi combat engagé la au bout de 30 minutes Mali avion dɔ bɛ yen an ka avion dɔw bɛ super Tucano ninnu balimaw olu girinna ka u kun bɔ drone girinna ka u kun bɔ hélicoptère girinna k'u kun bɔ u ye bunteli susu terroriste kan quoi u ye terroriste bunte balimaw f'u bolila k'u ka minɛn tɔ u ye terroriste bunte u ye mɔgɔ 15 15 terroristes u y'o de neutraliser n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ wagati min kɔnɔna la baara in kɛra a bɛ fɔ axe min ma axe Gomitara est-ce qu'il y'a faamu Gomitara sira kan Murjiya fanfɛla la donc sɔgɔmada in na ala ma terroriste bɔ u ba kɔ la ka bin wa u ka taa k'u bɛ taa embuscade da Mali armée ja o tɛ kɛ est-ce qu'il y'a faamu bi l'armée malienne est en capacité a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ye Mali territoire kan en 20 minutes i bɛ avion dɔ mankan ye cɛw kunna attaque ka kɛ ani avion mankan ka bɔ cɛw kunna sanfɛla la n balimaw a mɛnnen 30 minutes ye est-ce qu'il y'a faamu tellement que minɛn b'an ka mɔgɔw bolo tellement que armée labɛnnen don tellement que matériel minnu bɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ de don o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ attaque in kɔnɔna la embuscade kɔnɔna la malheureusement an ka mɔgɔ damadɔ sara mais an ye mɔnɛ min an ye dimi min don terroristw la balimaw o dimi de ka bon terroristw ni c'est-à-dire u sini ni ma bɔ quoi u ni ma bɔ u ni matériel ma taa an ye 15 personnes ne faga u la 15 terroristes i b'a ye k'a fɔ an y'o de neutraliser est-ce qu'il y'a faamu ni banbanci ninnu na n balimaw Mali armée avion ye kabako lamaga dɛ est-ce qu'il y'a faamu n ko terroristw ja tigɛra de ko avion bɔra cogo c'est-à-dire u ma avion ninnu nacogo ye quoi avion ninnu nacogo dɛ i b'a dɔn k'u ma o de faamu wa o de bonyana u hakili ma quoi donc dugumamɔgɔw bɛ ka combat engagé u hakili la k'a fɔ est-ce qu'il y'a faamu ko on était à chance égale parce que u ye embuscade tandu an ye mais u t'a dɔn ko supériorité aérienne n'o ye vecteur aérien avion u t'a dɔn ko b'an bolo super Tucano dɔ ye nun bɔ drone minnu Bayaktar o nana n ko Bayaktar ni an ka drone n'a bolila terroristw nɔfɛ de fo tu kɔnɔ a ye terroristw ɲini de fo tu kɔnɔ est-ce qu'il y'a faamu k'u n'u ka mobili bɛɛ exploser k'u bɛɛ bɔ baara la k'u nɔni minnu sera ka identifier o ye 15 ye ani bɛ fɛn dɔ fɔ a ye i b'a sɔrɔ an ka finitigiw u bɛ terroriste faga min ka ca ni nin bɛɛ ye mais an sera niveau dɔ ma n'i tora ka nombre de morts fɔ i bɛ tubabuw ye u bɛ wuli ka taa nkalon da o la i m'a ye mura an y'an ka nombre de morts fɔ k'an ye 200 faga u taara k'u bɛ nkalon da an na est-ce qu'il y'a faamu donc parce que ni missile ninnu mana fili sisan su tɛ se ka compter o ni su minnu n'olu sara sacogo ɲuman na dɛ minnu sara sacogo ɲuman na joli bɛ ka b'u la u kun ma ci mais est-ce qu'il y'a faamu u fari yɔrɔ caman joginna olu de bɛ se ka compter sinon missile ye minnu halaki k'u nɔni olu tɛ se ka ye o an b'o fana la
wallahi balma an bora information dore kalama Mali guerre abana quoi wallahi guerre bana Mali guerre abana quoi mais min foyer quoi balma asimiye fendo kanye quoi netena fin forêt mais ça dit fin ga bo akli ma quoi mo tese ga dala ko wallahi ni fanga be se ga nsoro tiens là non wallahi ni se ga dala ko ni se ga quoi no klonge ka bo inje no anga autorité o ka nga fo jaja aw ma terroriste yo be ka commencer ka attaquer ou kia parce que on y a un fin do soro le temps que olu fond ou ka ba est-ce qu'il y a fam ko là le temps que est-ce qu'il y a fam fam nous soro là ou ka est-ce qu'il y a fam ou ka ko damne ore là terroriste ou be ka attaque intensifiée français a foué kuku telia kale fin tchejugu doye Mali bolo ko ni fin tchejugu nunu mana bara damne ko terroriste ye tuni Mali terre Sahel konna la terroriste ye tuni parce que ali gwe ni fone ko sogola ka fone ko sogola ko ni mesaka gane kunte dala est-ce qu'il y a famu wallahi ni gwe ni fone sogola balmo a klisi kele bana kele toy kalo damado imaye Algérie be ka bolkani expliquer abadon ameka femi soro abadon ameka femi soro fo ka feno famu balmo bi mina me Mali bolo mais ni mina soro figa installation militaire ou de fene jo mina bla yoro olu be se ka tanin dota o de la des fois do be yiningal la ko mina kuraw nana alsa attaque be ka ken yoro la mais pour que ka ta mina blay figa kanesigi ne be kansigi ça il te faut au minimum check me duru ou ka blender il be kan kori ka clôturer est-ce qu'il y a famu donc au phase ni jagwa o be tanin dota mais au phase mana ban la ilaha illallah balmo atete kalo damado ate terroriste tuguni Mali kono kalo damado dro me min foye wallahi kalo damado ate terroriste nunu be ka min ke kabako de dongwa est-ce qu'il y a fam sous région kono jamanatini yamada Mali fe tuguni ni o sous région na wallahi jamanatini yamada Mali fe jamanati orela anga strasi munu be frona che aw aklisigi munu be kelela wallahi ay continuer kelela ay marfa tire ay continuer kelela parce que nous y a min ka we quoi présenter na mim se ka kaya te wallahi anga ni génération na ko présamena mim se ka ninke finintigu ye munu be dogola fem munu be dogola ni finintigu ya e dien dongodo ah non iba do ube sare ndaro ma fo jongwa ube asimi tanunga se degré do ma se ka la khali quoi ube asimi tanunga se degré do ma or là les militaires qui sont au front et non tchangana yonege wallahi autorité munumba kuna ba fait wallahi sarasi fa be kelela autorité munumba kuna asimi nunu billahi nunu ba fait che teseka sarasi ka condition glanga nunu boate présenter la même sarasi ka condition glanga nunu bo mime minandi sarasi ma ka nunu bo billahi a présenter et si avant or là ye mo kana décourager ali bianga mo damaro sara wallahi aw kana décourager ay dimi no terroriste là ay femme nous sera quoi à fin nous dans quelques mois malwa a te terroriste de quoi parce que antena ndado fin nous na 20 janvier menacé peut-être on a beau fin no kalama 20 janvier là 20 janvier Thomas Diantuno bité le 15 ans en 20 janvier be dans 5 jours balwo assimé mingue naw bora kalama ay labe mi nyini Mali abe songa fo kaka samu kwa ngefanga la wallahi abe songa fo kaka samu kwa ngefanga la eche atara na yoro janwe ba ana atara na yoro jane atara na vitesse supérieure de là orela ni cheo che nana kabe transition la déstabiliser kabe transition la gauche ay ta aw magola ka bo akrefe ma fo transition ina femme ça dit fin d'obé mounou mega djenge ou sur le plan politique problème be asimi nunu la ou taka seka sur le plan politique parce que ukanga uni mounou kanga barake no awnye non tcheka ja ou beka on bla l'écart mais ameka comment j'espère que dans les jours à venir ou bena au problème réglé pour que la révolution sauve mais non temena ka boye ou beka bara minga sur le plan militaire présenter na mim seka ke wa bla kuna rébellion te Mali ken tuni terrorisme te Mali ken o de la
France be ka a fo terroriste yere ku ka attaque multiplier o be ka yoro munu attaquer c'est-à-dire fin yana ma bawte quoi il va se robta bi posu do kan ou be opta mais ou se ka kan attaquer ou se ka kan attaquer ou se ka nga patrouille de grande envergure nous attaquer est-ce qu'il y a fond wa initiative assumée ordre de dit ko d'intensifier les opérations militaires ko yani 31 décembre ga te fait ka terroriste Mali dugolo kono wallahi be ka siro de Algérie be ka sira o de Algérie be ka Mali bonya bi ala kama tere ni ay u be boka nous expliquer wallahi u be ka bonya ala kama tere u ba do mi mambulo ala kama bonya tere korole on ne me complexer Algérie ko on ne be paniquer o koro u ye erreur minge u be ka erreur in corriger u ba do mi meu parce que Mali k'a fɔ bi k'a mago tɛ Algérie la o tɛ Mali ɲɛna foyi ye a minɛn b'an bolo a capacité b'an bolo a cɛya banna a fɛɛrɛ b'an kɔnɔ balimaw transition kana baara yɛrɛ kɛ sur le plan militaire ni o ɲɛna bilahi u ka bilan ka ɲi ama i bɛ ka gɛn kun fila kama i bɛ ka gɛn de ko côté militaire de tiɲɛna a bolo ninnu bɛ ka fɛn di an ma anw m'a miiri est ce que anw yɛrɛ kun t'a dɔn ko nin wari bɛɛ bɛ Mali kun wa wallahi anw kun t'a dɔn quand on a soro yɛrɛ bɛ se ka ninnu sɔrɔ quoi o de la je ba c'est-à-dire balimaw wallahi ninnu ye min kɛ c'est pas possible a bɛna ye o a bɛna ye a kana jigin na n tɛ se ka bila mɔgɔw ɲɛ mais n bɛ ka nin fɔ aw ye a k'aw hakili sigi a k'aw jigi sigi wallahi kow bɛ dogo la kow bɛ dugu ma dogo la bilahi kow bɛ dugu ma dogo la kow bɛ dogo la dɛ a y'aw hakili sigi wa an ka finitigiw non c'est-à-dire a ye courage ta dɛ a ye courage ta aw cɛsiri parce que président min bɛ président ma ɲinɛ aw kɔ dɛ bilahi Assimi tɛ président ye ko président min sigilen bɛ bureau kɔnɔ dɛ a opération fɛn fɛn bɛ ka kɛ terrain kan a b'a bɛɛ suit opération fɛn fɛn bɛ ka kɛ terrain kan a b'a bɛɛ suit wa kalikan ye ko ni militaire ma bila condition na ni sɔrɔdasiw ma minɛn sɔrɔ ale Assimi tɛ lafiya a bɛ ka fɛn di an ma min tɛ minɛn ye a bɛ ka min d'a ma c'est-à-dire nin tɛ minɛn ye quoi nin ka jugu ni minɛn ye quoi nin ka jugu ni minɛn ye bilahi n bɛ ka min wallahi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ yɔrɔ mɔgɔw tun tɛ drone kalama a yɛrɛ ma barika drone ye bon fɛn bɛɛ min ka girin drone ninnu ye fɛn bɛɛ min ka girin siɲɛ 5 ni drone ninnu ye bilahi donc a y'aw hakili sigi a y'aw jigi sigi maliyɛnw o bɛ ka attaque fitinin minnu kɛ nin ye diversion de ye dɔrɔn effet médiatique de bɛ nin na c'est-à-dire tiɲɛ don an ka mɔgɔ dɔw tanyana an ka mɔgɔ dɔw sara an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛw la ala k'u dayɔrɔ suma o kow b'an tɔɔrɔ quoi parce que n'i ye se k'anw ye anw ka mɔgɔ kelen tɛ sa quoi mais n'i y'a mɛn Mali armée cɛ kelen bɛ sa cɛ fila bɛ sa i bɛ ɲininkali kɛ ko terroriste joli de bɔrɔntɔra i bɛ taa sɔrɔ ni Mali armée cɛ kelen sara an ka cɛ fila sara i b'a sɔrɔ a dɔgɔyalen ye terroriste 15 bɛ terroriste 20 an y'olu bɔ baara la parce que guerre tɛ se ka kɛ ko mɔgɔ tɛ sa o tɛ yen diɲɛ armement bɛɛ bɛ Russie bolo Ukraine mais u ka cɛw bɛ ka sa o ka sɔrɔdasiw bɛ ka sa ni mɔgɔ fiyɛ bilahi a bɛ nkalon tigɛ Amérique taalen Irak invasion na Américain min sara a ka ca plus de 2000 marines min sara u ka sɔrɔdasi minnu sara Afganistan u tɛ sɔn ka su da yɛrɛ fɔ cɛ guerre tɛ taa saya kɔ donc anw ka mɔgɔ kelen mana sa a b'an tɔɔrɔ mais ça fait partie de la vie o de la bɛɛ tɛ se ka kɛ militaire ye militaire ye choix de n'i y'a choix kɛ mort bɛ se ka na mais ni saya nana mun de b'an dusu da ni ko kɛra ko min ma mɔnɛ bɔ ni ko kɛra ko min bɛ dimi salo ka bɔ an na bon Assimi bɛ ka dimi de salo ka bɔ an na parce que non seulement an bɛ ka dimi don terroriste la a bɛ ka fɛn d'a ma minɛn na président tɛ na Mali kɔnɔ min bɛ se k'a fɛn d'a ma a tɛ yen wala a tɛ yen est-ce que i y'a faamu donc